Il m'a fouillé fort au ni tiente. Quel muso mandi. Jara. Wanado ma kabayegeru dangolo jara kabayegeru ye dosu esurongolonye ngolo ti sonye do nyama dosu na ketu mongolonye. Jara. Kono sangaranga. Sanku jara ani weitadu. Tane shishi. Angolo. Wallahi. Jara. Jara. Jara kuro bakari. Oh fama nyuma bingalikelaw nana bianga dugudo kan u ye John chama mine Bwe nye bo chile buguru jala sa. Bingalikela jumeun Mossi Ni te wara don. Iba fo kibe ata kuma. Jara. nin ko tɛ se ka to tan cogo si la. Aw ye nin mɛn kankɔrɔsigiw. Kɔlɔnjugu yiri o bɛ kɛra yɛrɛ de kɔnɔ. Ngolo Jara, i bɔra ɲɔla kɛlɛkɛ cɛfarin siw de la. Mɔsiw tɛ se ka jɔ i ka kɛlɛkɛ cɛfarinw ɲɛ. Jara. Jeli makan. Mɔsiw ka kan k'a dɔn k'u ye kojugu kɛ. Saya don, an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn. Balo kɔni tɛ yen fiyewu. Dugaw ni suruku na ɲɛnajɛ kɛ maninfin siw kan. Jeli makan ne furu kɛ ɲuman I ye tiɲɛ fɔ. Jeliw n'an ka cɛfarinw to a duman fɔ kuma bɛɛ. Segu bi lombo lamba nka Segu ti bin abada. Abada. Yo nama yo. Nama kwati ni do adi jugu do. Nama ni do mana ngolo Jara la isa. Ye koble ɲina. Ngolo la ini ba uye ngolo jugu ye ne kwa beme. Ni bebe ne be Segu. Jeli makan. Bi de mɔsiw b'a dɔn ko baga tɛ kɛ Segu ma gansan. Mɔnsɔn ɲɛnakɔrɔ. Namuba. N bɛna koda ninnu kan u tɛ ɲina min kɔ abada. O kɛlɛcɛw k'u labɛn. Cɛya ye kɛwale de ye. Ngolo Jara la isa. Ngolo la ini ba uye ngolo jugu ye ne kwa beme. Ni bebe ne no Segu. Famaw ka fama. Karanga. Iniche. Mi foite kuma? Muso dɔw yɛrɛ de tere ka jugu. Cɛ dɔw fana bɛ se ka k'a ye. Nga mun nana ne ni hakilina ye? E furuli de ye nin kunangoya in se ne ma. O ye mun kunangoya ye? N fa ye n wajibiya ko n ka to yan k'a sɔrɔ faden tɔw bɛ ka taa kunna wolo kɛnɛ kan. N'i b'a fɛ k'i ka wulu kunci I bɛ fa galon da la ka kɛ I muso ye o fana ye ne nɔ ye. Kuma kun to ye nka ne kan ka mun de kɛ walasa mɔnzɔn kana ne jɔyɔrɔ ta. E de tɛ to k'a fɔ sanga ni waati bɛɛ ko masakɛ janɲako kɛli ye wajibi. O kuma I yɛrɛ t'i jija k'i ka kungo ɲɛnabɔ sa. Penda I cɛ de ne ye. I kan ka n bonya k'i majigin ye. N'o de ka di ye fara k'an jalaki kuma bɛɛ.
y'aw jɔ. An bɛ jɛnɛ jagokɛlabaw ka ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔ. Tiɲɛ don. Jagofɛn minnu bɛ bɔ kɔrɔn fɛ ka na yan. I n'a fɔ masirifɛnw caman. O tun bɛ falen tilebi feerefɛnw na. I n'a fɔ woro, sanu ani samanyiw. Dugu yiriwalen don. A sugu nafa ka bon ni lamini bɛɛ ye. An k'an jɔ yan. An bɛ taa n'an sɛgɛnna fiɲɛ bɔra. An sɔgɔma. Nse dunange. I bɛ mun de ɲini? Ji min ta. Huh? I ye muso ɲuman ye. I cɛ ka ɲi. Dawula b'i la wa I kɔnɔ jɛlen don. Ni na ko bɛɛ kɛ walasa k'e ɲɔgɔn sɔrɔ. I n cɛ I ka o kumakan dumanw la. Nka ne furulen don kaban. Hɔrɔnmuso ɲanen o tɛ foyi ye tɛmɛbagatɔ bolo. Kabiri n y'i ye I diyara n ye. Anw fɛ yan walimuso kanu haramuyalen don. N tɛ mankan fɛ. I gɛrɛnna yan. Foyi tɛ bɔ a la. Ni ngolo de bɛ ɲɔgɔn fɛ. Masaw ka masa. A ye ɲɛma. A ye dɛmɛ. Kana kule. I gɛrɛnna ko mɛn ta tɛ. Bingalikɛla. A bɛ fɛ ka binga. N tɛ kojugu foyi de k'i la. A ye na o a ye na. A ye na. Ka bi muso ka tilegan fɛ. An ka minɛ. Bingalikɛla de don. Ka nin dunan ninnu to an ka dugu kɔnɔ yan. An ka dugu musow ma kisi. Yo! Aw man ka nin kɛnɛ na. I nɛminɛ. N bɛ ngolo de ka ci la. O t'i yamaruya ka bin an ka musow kan. An ka taa n'a ye faama fɛ yen. An ka taa n'a ye. Ni na kɛ sababu ye k'a ka bingalu baga faga. A ye kɔlɔsili kɛ ka ɲɛ. A ka janto a yɛrɛ la kosɛbɛ. O tuma an bɛna yɛlɛma don an ka kow kɛcogo la. Muru, I b'a kalama ko balana ye kɛlɛ taabolo dɔ ye. Kosɔn an bɛna kɛlɛsen min ta o ye dugakama ye. An bɛ taa n'a ye masakɛ fɛ yen. Dugakama kɛlɛ la, kama fila bɛɛ bɛ kɛlɛ kɛ ka juguw minɛ. Mun kɛra? Faama. A ye nin cɛ minɛ sisan. A tun bɛ fɛ ka bin walimuso kan. Munna aw y'a siri? Ka d'a kan bingali dagalen tɛ anw fɛ. Tiɲɛ don, a ye jogojuguya kɛ. Nka aw tun man kan k'aw ka kiri tigɛ aw yɛrɛ ye. Aw si bantɔw. O tuma aw t'a dɔn ko faama kelen pe dɔrɔn de bɛ se ka kiri tigɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa? An ma dabɔ cogoya si la ka don I gasi la. n'a digirila I bɛ yafa an ma. Furakɛlikɛla kɔni tɛ wele banabagatɔ salen kunna o. Bɔɛ an tɛ yafa bi an tɛ yafa sini ko anw ka yafa.
aw ye aw ta kɛ ka ban baw ni mɔgɔ min sera ne nɔfɛ mɔgɔ ma I sera ne yɛrɛ de ma n'i ye ɲɔ min dan o de bɛ falen I ɲɛ ɲinɛ wa ni koko y'aw sɔrɔ nin na a y'o laɲini de a ye taa ka bɔ yen Esa e bɛ ɲangi ni I ma fiɲɛ kɛ yɔrɔ ye a ye taa n'a ye numukɛ fɛ yen La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyama kibara goma do bamolo ngulo ba fe kan nyage ke daka anya ka jonga mena bingan na cogo di tan bɛɛ kɔni b'a dɔn ko bingani ye kojugu ye nga fama kelen dɔrɔn de setigi ya an m'an ta dabɔ ka don a gasi la an bɛ se ka mun de kɛ sisan walasa k'a ka dimi da san'a kana bi an k'an ka dugu ci an fanga ka dɔgɔ a ka kɛlɛ kɔrɔ an ka lajɛli fɛn dɔ d'a ma walasa ka dusu da mun lajɛli fɛn n'u y'an ka dugu ci u na taa n'u diyaɲɛ fɛn bɛɛ ye o ye tiɲɛ ye hakilina bɛ n na min bɛ se k'an bɔ nin kɔɲa in na an ka Ala deli La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ségou masakaba ya fama ama da baka do gashila
Fama. Ami deli ya fama ika hinana. Masakɛ ka fanga ye mun ye? Ka ɲumankɛla sara ni ɲuman ye, ka tasuma kami da jugumankɛla tɛgɛ. Aw b'a dɔn coyi ko yafama tɛ kini da suma. Ɲɛnajɛ in kosɔn n b'aw mago to fɔlɔ, nka a ye da la k'a ko tɛ bila ten dɛ. Ɲɛnaŋɔrɔ, e kɛra yɛlɛ ka Segu bɔ dibi la. E de ye jiri ye min bɛ Segu taga tile ma. Barikatigi ngoloden. Ne ko min, o de bɛ kɛ. Jara. A ti sɔn dagabana ma, ɲɛnaŋɔrɔ ti sɔn dagabana ma. A ti sɔn jɔnmaya ma, ɲɛnaŋɔrɔ ti sɔn jɔnmaya ma. Ɲɛnaŋɔrɔ ye kamalen ye. Segu cɛw ni musow bɛɛ bɛ waso ni e de ye. Ngolo Jara den Ɲɛnaŋɔrɔ. Hata! Funetigi ni funeta manga. Tiɲɛ! A diyar'i la nasu. Hata! A mago i la kɛlɛ i fɛ. Naamu. I y'a minɛle i y'a faga. Da tɛ maa se ni kɛwale tɛ. Hata! Hɔrɔmuso ɲɛlen i na. Nasu! Anw ka banbagatɔ bamuguji furumuso ɲalen. Hatɛ. I ka cɛɲa n'i ka dawula de bɛ anw nisɔndiya. I ɲinkisɛ jɛ cogo de wa? I taama cogo de wa? I farikolo cogo de wa? Tiɲɛna nasu. I ye muso kunna wolo. Ani ce aw ka ko kumakan duman. I n'a ka kan. Ɲanakɔrɔ, ne tun mago b'i la ka gundo la kuma dɔ f'i ye. Anw nisɔndiyalen de bɛ kɛnɛ to aw ye. O kuma, Fama, ni e ko min, o de bɛ kɛ. An ka taa. Jara jiba mi kɔnɛ. Jara. Aw bɛ siran. N b'i lamɛn. I kɔrɔkɛ banbuguci kun ye cɛbakɔrɔ ye. A ye ne diya ko bɛɛ kɛ n ye. Cɛ dɔw b'u muso minɛ cogo la ɲinankɛ man di min kɔ. Ni kɔrɔkɛ tun y'o dɔ ye. Bana bɛɛ n'a fura don. E y'a dɔgɔkɛ ye. E de kan ka kɛ ne ɲɛji cɛbaga ye. Kabi n kɔrɔkɛ banna, n bɛ ka n janto i la. O tɛ ne bɔ. N furu. Kana kow ɲagami k'u fereke. An ka taa dɔɔni dɔɔni. Ko bɛɛ n'a tuma de don. Yiriden mɔ kojugu n'a ma kari, a bɛ sɔn ka toli. Kana ɲina ko n bɔra ka muso furu sisan. O kɔni man kan ka e ni ne ka furu bali. Nasu, e kɔni b'a dɔn min ka di ye. Fama ba. Fama, an kan ka mun kɛ k'i dusu da? Walasa I ka hinɛ n na, I kana an ka dugu ci. Munna aw tɛ fɛ ka a faamu ko Fama tɛ bɔ a kumakan kan? A ye hinɛ n na. An ye moriw de ye. An tɛ kɛlɛkɛlaw ye. Bɛɛ b'a dɔn kɛlɛ man d'an ye. N'aw tɛ se kɛlɛ la, a ye dugawu kɛ. Ni n seginna, n k'aw mago to.
foyi tɛ se ka kɛ diɲɛ kɔnɔ ni Ala ma min latigɛ. An bɛ Ala deli. Ni wagati la nene bɛ sisan Ségou sufɛ kojugu. I furulen I cɛ farila funteni de bɛ se ka sujɛ I bolo sa. I ye tiɲɛ fɔ n daga wuli. Ni wagati la cɛganaw ni musoganaw de sɛgɛnnen don. Aw m'a ye dɛ bɛɛ kɔni b'a dɔn ko kɔɲɔmuso kura ni damu de don tari de pɛnda. Ne ka furuso kumaw ye n yɛrɛ kelen dɔrɔn de ta ye. N t'a fɛ k'a lakale jamana. Hi. I nale kura don. Kana n'a fɔ k'i b'anw dɔgɔya dɛ. N t'a fɛ ka mɔgɔ dɔgɔya. Ne ka furu kuma bɛ ne ni n cɛ dɔrɔn de ɲɛsira la. O tɛ ko mɛn ta ye. Nasun, e b'a fɛ ka mun de fɔ? N b'a fɛ k'a f'i ye ko cɛ ye ba de ye. Muso bɛɛ bɛ min na. Tari di. O jɛlen don. Wa yɛrɛnkɔrɔ tɛ mɔgɔ si tana ye. N t'a fɛ ka jigitigɛ kuma f'i ye. Nga muso wɛrɛ foyi tɛna nin baji kelen in nɛnɛ. Ne fɛnɛ tɛ fɛ ka jigitigɛ kuma f'i ye. Nga taa I cɛ ɲininka. I k'a sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ. Nasu, i ka kulonkɛ kɛ sɛbɛ y'i bolo koyi. Jumɛn? Jɔnni y'a f'e ye ko kulonkɛ? I ma ɲi dɛ. Ni kulonkɛ tɛ. Ja kɔɲɔmuso ka ko ma daminɛ fɔlɔ dɛ. Foyi ma jugu ka nkalon tigɛ I yɛrɛ ye kɔ. Jɔn bɛ nkalon tigɛ? N b'i ɲininka jɔn? Mɔgɔ si. Cogo di mɔgɔ si? Bɛnna, e b'a fɛ ka mun kelen de fɔ? U b'a fɔ ko kuma dɔw la danaya de bɛ na ni janfa ye. Nin bɛɛ kun ye mun ye? Barisa n b'a fɛ k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ kanubagaya de la ka tɛmɛ I ni Nasun cɛ. Mun de kama e b'a fɛ k'o dɔn? O kuma a ye min fɔ o ye tiɲɛ ye ya. N ɲana kɔrɔ. I tɛ se ka ne layɛlɛ yiri kan ka tila k'a fɔ k'i b'o ju tigɛ ni ne ye. O tɛ se ka kɛ sa. Wale ɲuman dɔnbaliya ye musow cogo dɔ la kelen ye. Ne de ye kɛ fɛn bɛɛ ye. I bɛ tila ka ne dɔgɔya. N bɛ n ka hɔrɔnya fɛ fantanya la ni janfa ye nafolotigiya la. Ne de ye yan tigi ye. Wa tɛmɛ Nasun bɛ kɛ ne muso ye. I filɛ k'i sɔn yɛrɛ de da kɛnɛ kan. Nga a kana k'i kɔnɔ k'o ye cɛkisɛya y'i bolo dɛ. I filila. E t'a dɔn ko muso fila ta ye cɛya de ye. O kuma I ye cɛ ye. Nga maa si tɛ se ka waraba den t'a ɲɛna ka tila k'a fɔ k'i bɛ t'i da ka tileganfɛ sunɔgɔ kɛ lafiya la. Muso keleyabatɔ dɔrɔn de bɛ se ka nin kuma sugu fɔ. I ka tigɛ a ka fana ko muso keleyabatɔ kariyalen don ka ko sugu bɛɛ kɛ. Bagabagali don. Ne furu cɛ. I ka kan ka da la k'a bila I kunna ko muso fila furu ye faratiba de ye.